Kɛlɛcɛ minnu bɔra silamɛya ni silamɛw dɛmɛni jɛkulu jɛsim la n'o ye jihadisu ka farankan jɛkulu ye olu ye duguden 32 faga denmisɛnnin 3 fana tun bɛ u cɛma ka so 350 ni kɔ jeni janvier kalo o tile 27 o gota ani wembe dugu la Mopti mara la adamadenw jɔsariya lafasali tɔn ye kunnafoni di sɛbɛn dɔ kɔnɔ jihadikɛlaw ye bingani kɛ dugu kan sigida milisi dɔ mɔgɔ dɔ bana k'u ka marifaw bila kɔfɛ fagali ni sigida fariyako siratigɛ la min kɛra ka kɛ tajuru sara ye Human Rights Watch ko ten janvier kalo daminɛ na milisiw ye duguden 13 faga kalala ka maa 24 minɛ bura sigida 2 ninnu bɛ Segu mara la ka kɛɲɛ ni Human Rights Watch ka fɔta ye baɲumankɛ tɔn nin ye a fara kan ko nin bingani ninnu kɛra mɔgɔ faga ni sigida mɔgɔw ka fariyakow la minnu bɛ segin ka bɔ Mali camancɛya la Human Rights Watch y'a jira ko janvier kalo binganiw kɛra kɛlɛjuguya yelenw ye wa a ye wele bila Mali famaw ma u ka teliyala ka nin tɔɲɔniw ninnu sɛgɛsɛgɛ